fo bina pere mu'minina walma bina pere jona ala ka jona kaburu kono bina adamade filani file cogo yawe munu no be adamade kamana gan ko sebe o tumana fe o filali nunu na sa o fana o bina nyiningali do tengu mu'minina mu'minu o nyiningali nunu jabi e wajibi e ima mu'minu o nyiningali nunu olu jabili o de ja ko saye ika ni o jabi nyuma o tumana fe sara nyuma o bi soro ni yere ma se ka jabi nyuma fana foi te ibolo fona kera doron nimisa fona kera doron nimisa ani tando da o doron de bibolo kaburu kono odo amba nyine ala fe ya rabbi u bena domina ama o ka soro ani allah subhanahu wa ta'ala ame ala ka sira jeleka ala ko kala kera re ko son sol ala rasul ako alakira Muhammad Mustafa ko sallallahu alaihi wasallam ako munu kerenu nakero ako bena folo kabo adamade fa jumɛn fɛ kaburu kɔnɔ u bena bɔ adamade kunkolo yanfan de fɛ fayati yani he min kibal ra'asihi u bena kunkolo yanfan fɛ u bena mun fɔ fatakul aba fɔ as-salatu aba fɔ ko seli fatakul aba fɔ as-salatu seli o tuma la fɛ mu'mini yɛrɛ a bena jaabili kɛ la ta'tiyahu min kibali قرب الصلاة صلاها في الليل والنهار حذرا من هذه الموضوع kungolo de be ujabinna ako ne kungolo ne shulili mununga dugukolo sanfɛ ne dali mununga dugukolo sanfɛ ne mo kɛ foi kama fona kɛra bido ye aw nana o do min aw nana ɲiningali munun kɛra ne y'a kɛ bi ɲɛsigi de kama kɔlɔsili kosɔn bi ɲɛsigi kosɔn y'a kɛ o de kama kungolo bɛ nin jaabi de di mɛlɛkɛ ninnu ma tumana min na ni kungolo ye nin jaabi di mɛlɛkɛ ninnu ma suma ya'tiyani min qibali rijlayni u bɛna bɔ sen fila fan fɛ tuguni fa yaqulani sen fila b'i kan do mɛlɛkɛ ninnu ma la ta'tiya aw kana na ne ma dɛ min qibali na kana na ne fan fɛ fakad kana yamshi bina ako ne kɔni sen ne kun bɛ taama ni nin farikolo in ye ila jamaati ka taa juma seli yɔrɔw ani jamama yɔrɔw la ani wajulikɛ yɔrɔw la hazran min hazihi almawadi siran kosɔn nin do in ye nin yɔrɔ in siran kosɔn ni ɲininkali in ye siran kosɔn aw ka ɲininkali jaabi a ka se ka sɔrɔ ne bolo bi o tumana fɛ tumana min na ni sen fila ye o kumakan in fana fɔ o yɔrɔ na dan bɛɛ u bɛ bɔ sen fila la fayatiyani anil yamini u bena kinimolo yanfan fɛ kumana mun na n'u nana kini yanfan fɛ u bena mun fɔ ye fatakulu kini yanfan b'a fɔ sadaqatu a ko saraka a ye dili min kɛ maaw ma a ye nafolo min bɔ k'a di maaw ma a ye dumuni min bɔ a da k'a di walidenw ma a ye hinɛ min kɛ adamadenw na a ko ne kin yanfan tun bɛ o fɛn bɛɛ lajɛlen de minɛ k'a di siran kosɔn bi kosɔn o tumana fɛ aw kana na de ma dɛ a ye taa fangɛrɛ fɛ a ka taa ɲɛɲini o yɔrɔ na da bɛɛ u b'o yɛlɛma ka bɔ adamaden kini yanfan fɛ o tumana fɛ u bɛna ɲuman yanfan jumɛn fɛ sa la ta'tiyahu min qibali faqad kana yatasaddaqu bi hazran min hadha almawadi fa ya'tiyani min qibali shimali o yɔrɔ na da bɛɛ u b'u yɛlɛma u bɛna bɔ ɲuman yanfan fɛ u bɛna ɲuman yanfan fana ɲininka fa yaqulu sawm ɲuman yanfan b'a kan d'o ma a ko sun min ni an adama farikolo in ye o don sun min ni ye o numinɔgɔw laminɛ diɲɛ kɔnɔ yan n'a y'o kɔgɔnw de laminɛ diɲɛ kɔnɔ yan o tumana fɛ a y'o min kɛ tile kalama kɔrɔ ani funtɛni gɛlɛn na a y'o gɛlɛya min o kɔngɔ n'o minɔgɔ min muɲu o tumana fɛ a y'o de kɛ bi kosɔn o tumana fɛ a kana na ne ma dɛ a ye taa a ka taa ɲɛɲini fangɛrɛ fɛ o tumana fɛ n badenw a bɛ nin cogoya la o yɔrɔ na daa bɛɛ ni a bɔra ɲuman yanfan na fa yastayqizu kama yastayqizu na'im adamaden bɛ kunu ala bɛ ni fiyɛ farikolo la farikolo bɛ sɔrɔ ka wuli o tuma farikolo bɛ wuli k'a sigi kaburu kɔnɔ i n'a fɔ adamaden bɛ wuli ka bɔ sunɔgɔ la cogoya min na farikolo bɛ wuli kaburu kɔnɔ o cogo la k'a sigi fa yaqulu ni farikolo wulila a bɛ mun fɔ a b'a fɔ maza turidani a ko aw fila a bɛ ka mun de ɲini ne fɛ a bɛ ka mun ɲini ne fɛ maza turidani min a bɛ ka mun ɲini ne fɛ fa yaqulu mɛlɛkɛ fila in min kan do adamaden ma niro do min ka tawhidullahi ta'ala an bɛ ka min ɲini e fɛ o de ye ala kelebanciya ye yalima ala ye kuma minnu fɔ i y'olu kɛ wa yalima i ye ala subhanahu wa ta'ala kelebanciya i ye o sabatira e dusukun na diɲɛ kɔnɔ wa i tun bɛ baara kɛ ni ala diɲɛ ye wa i tun bɛ baara kɛ ni ala ka cidenw diɲɛ ye wa o tuma mɛlɛkɛw u bɛ na ni ɲininkali kɛ sa adamaden na kaburu kɔnɔ ni b'a sɔrɔ adamaden a sigilen bɛ mɛlɛkɛ fila in ɲɛkɔrɔ
n'o kɛra tumana min na n'a sɔrɔ e kun kɛra mumini ye diɲɛ na fayakulu mumini bɛ wuli o yɔrɔ bɛɛ a b'a fɔ ashhadu an la ilaha illallah a ko ne bɛ seereya k'a fɔ de ma foyi tɛ fo n'a kɛra Alahu subhanahu wa ta'ala ye n seereyala o la diɲɛ na dɛ ne y'o seereya diɲɛ na n seereyara k'a fɔ de ma foyi tɛ fo n'a kɛra Alahu subhanahu wa ta'ala ye wa n taamana o sira in kan ma foyi bato ka fara Alahu subhanahu wa ta'ala kan ma boli bato ma kungeren bato ma kɔntɔrɔn bato ɲɛ yɔrɔ ma janya ka bɔ o bɛɛ lajɛlen la ni ka fɛn kelen bato n'o de ye fɛn min ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ye fɛn min ye danfɛn bɛɛ lajɛlen daminɛ adama ka bɔ daɲa na o tumana fɛ ɲɛsilen bɛ fɛn min ma n ka ɲɛnamaya kɔnɔ n ye ɲɛsin o ma o de ye Alahu subhanahu wa ta'ala kelebantiya ye o tuma a kana ne ɲininka o la ne ye Alahu subhanahu wa ta'ala kelebantiya a b'o fɔ mɛlɛkɛ fila in ye tumana min na n'a y'o fɔ fayakulani mɛlɛkɛ fila in b'i kanto a ma maza taqulu fi haqqi muhammadin sallallahu alaihi wasallam a ko i bɛ mun fɔ alakira Muhamadu Mustafa ka hakɛ la i bɛ mun fɔ alakira Muhamadu Mustafa ka hakɛ la i bɛ mun fɔ alakira i ye mun to alakira ka kumakanw na i ye mun labato alakira ka kumakanw na a y'i yamaru ni fɛn minnu ye i ye joli kɛ o la wa a y'i bali ka bɔ fɛn minnu ma i ye joli to yen o la est-ce que i limaniyana ka da ni alakira Muhamadu Mustafa la wa i limaniya ka da kira la wa i dara kira ka kiraya la wa i sɔnna kira ka kumakanw ma wa mɛlɛkɛ fila u bɛna ka na mumini fana ɲininka in na fayakulu o yɔrɔ bɛɛ mumini b'a fɔ u ye a b'u jaabi wa ashhadu anna muhammadan abduhu rasulu wa ne seereyara k'a fɔ de an kuntigi Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam ala ka jɔn don ani ala ka ciden ne y'o seereya diɲɛ kɔnɔ yan wa n ye baara k'o kan n sara o fana kan fayakulani mɛlɛkɛ fila in u bɛna tuguni u ti fara su la ni si la ni ne ye ɲininkali minnu n'olu bɛna tɛnkun adamaden na kaburu kɔnɔ saya kɛlen kɔfɛ mɛlɛkɛ fɔlɔ min n'o bɔra n'o de ye yamaruya kɛ ni sɛbɛnni o ka sɛbɛnni bɛɛ kɔfɛ minnu kiri n'u nakiri olu de bɛna n'o ye mɛlɛkɛ fila min bɛ ɲininkali kɛ kaburu kɔnɔ olu ka ɲininkali de ye nin ye o tuma u bɛna ɲininkali a tɔgɔ bɛ su ɲininka sa u b'a fɔ a ye a ko ushta mu'minan wa mutta mu'minan u b'a fɔ su ma a ko e balola i mumininama wa i fana fatura i mumininama summa al-hukmu fi su'ali malikaini anna al-malaika ta'anati fi adama sallallahu alayhi salam haythu qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yufsidu dima'a o tuma na fɔ yɔrɔ na da bɛ mɛlɛkɛ ninnu u hakili bɛ na jigi u hakili bɛ n'u yɛrɛ sɔ k'a fɔ de don min na Alahu subhanahu wa ta'ala ye jɔnka kɛ k'a fɔ a bɛ na dali kɛ belebele dɔ la ka bɔ a ka belebelew la k'a ka belebele don dɛ n'a y'a da basharan ko farikolotigi don a ko a ka bɔ ale Alahu subhanahu wa ta'ala bolo dɛ n'o ye an fa Adama ye o yɔrɔ bɛɛ mɛlɛkɛw ye Adama ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala ɲininka a ko Ala i bɛna dali kɛ k'a bila dugukolo sanfɛ wa danfɛn na wa minnu bɛna ɲɔgɔn joli bɔ dugukolo sanfɛ minnu bɛna ban e Ala ka sira la dugukolo sanfɛ minnu bɛn'u kɔ don e Alahu subhanahu wa ta'ala bato ma Ala i bɛna olu fana da k'a bila dugukolo sanfɛ tuguni suratu Bakara o yɔrɔ na da bɛɛ Alahu subhanahu wa ta'ala a ye mɛlɛkɛw jaabi a ko ni Ala bɛ fɛn dɔ aw tɛ min dɔn a ko ale bɛna Adama de da k'a kɛ kalifatan fil ardi ni ka kɛ dugukolo yɛrɛ kalifa ye ni ka dugukolo kalifa a la dugukolo ɲɛni ko a bɛna olu de ɲa a tiɲɛni ko a bɛna adamadenw yɔrɔ ma janya ka danfɛn minnu bɛ dugukolo kan k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ tiɲɛkow la n'o ye dugukolo tiɲɛni kow ye o tumana fɛ Alahu subhanahu wa ta'ala a ko mɛlɛkɛw ma a ko ni Ala bɛ fɛn dɔn aw tɛ min dɔn inni a'lamu ma la ta'lamun a ko ne bɛ fɛn dɔn aw tɛ min dɔn o yɔrɔ na da bɛɛ Ala ye mɛlɛkɛw ka jɔnya yira o la a ye Adama da min kɛ o tumana fɛ a nana ni tɔgɔ dɔw ye n'o ye danfɛn minnu n'olu bɛ diɲɛ kɔnɔ a nana ni o tɔgɔ bɛɛ ye fɛn o fɛn n'o bɛna da k'a bila dugukolo sanfɛ Alahu subhanahu wa ta'ala nana ni o danfɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ye ni ka n'a di mɛlɛkɛw ma o tumana fɛ a ye fɛn ninnu tɔgɔ fɔ ɲɛna n'a ye dɔ ta a b'o tɔgɔ fɔ n'i ye nin da i b'a fɔ nin ye mukoro ye n'i ye nin da i b'a fɔ nin ye kitabu ye n'i ye nin da i b'a fɔ ko nin ye minibari tabali ye n'i ye nin da i b'a fɔ ko nin ye mukorokala ye o tumana fɛ fɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ Ala bɛna dali minnu kɛ dugukolo sanfɛ o tuma Ala ye u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ yira mɛlɛkɛw la k'u ka a fɔ mɛlɛkɛw ko a ko Ala dɔnni tɛ anw yɔrɔ i k'a dɔn e Ala de ye dɔnni masa ye e de bɛ gundo dɔn n'o tɛ dɔnni tɛ anw yɔrɔ dɛ o yɔrɔ na da bɛɛ komi u kun y'a fɔ Ala ye ko Adama bɛna joli bɔ dugukolo sanfɛ Ala ye an fa Adama yamaruya o yɔrɔ na da bɛɛ o tuma Adama tɔgɔ ninnu fɔ
o yɔrɔ na da bɛ an fa Adama ni Ala ka diɲɛ a wulila n'a ye keninge ta a b'a fɔ ko nin ye keninge, n'a ye saɲɔ ta a b'a fɔ nin ye saɲɔ ye, n'a ye kaba ta a b'a fɔ nin ye kaba ye, n'a ye misi ye a b'a fɔ nin ye misi ye, n'a ye saga ye a b'a fɔ ko nin ye saga ye. A ye danfɛn bɛɛ lajɛlen tɔgɔ fɔ k'a ban pewu. O yɔrɔ na da bɛ mɛlɛkɛw u ye Ala subahanahu wa ta'ala subahanallahi fɔ, u ye Ala subahanahu wa ta'ala barikada, u ye Ala subahanahu wa ta'ala ka masaya u y'a segin a ma. A ko Ala e bɛ fɛn dɔn anw tɛ min dɔn, an kun y'a miiri min ye o tɛ, Ala e bɛ fɛn dɔn anw tɛ min dɔn. Muminu a bɛ nin cogoya la, diɲɛ bi tan, ɲɛnamaya gɛlɛman in kɔfɛ, ɲɛnamaya gɛlɛman in kɔfɛ, a tɔɔrɔw kɔfɛ, a ɲaniw kɔfɛ, fɛn min bɛ adamaden ye nin ye o daminɛw de ye n'o ye ɲininkali ye kaburu kɔnɔ. O tuma na fɛ mɛlɛkɛ fila in n'o ye Munkir wa Nakir u ka ɲininkali a bɛ nɔgɔya yan. Riwaya wɛrɛw la dɔw b'a fɔ u bɛ n'a fɔ man rabbuka, jɔnni ye e ma ye, wa man rasuluka, jɔnni ye i ka ciden ye, wa man diinuka, i ka diinɛ ye jumɛn ye. Dɔw ko u bɛ nin ɲininkali fana kɛ adamaden na kaburu kɔnɔ. Riwayaw ka ca. O tuma na fɛ ni ɲininkali in bɛɛ lajɛlen ɲɛna i bolo muminu, o tuma na fɔ alhamdulillah, o b'a yira k'a fɔ de taayɔrɔ ɲuman o bɛ i ye. Sabu mɔgɔ o mɔgɔ n'a fatura k'a daminɛ an fa Adama na fo ka na se fɔ an filɛ yɔrɔ min na nin ye, a bɛɛ lajɛlen ni bɛ barzaku la. Ni bɛɛ bɛ lasago barzaku la fɔlɔ n'o ye kaburu ye, ni bɛɛ lajɛlen bɛ lasago barzaku la. O tuma ni Ala subhanahu wa ta'ala jɔra lahara seli ka don min ni bɛɛ lajɛlen de bɛna wuli sa ni ka u gɛngɛ ka kun kɛ lahara don kɛnɛ kan n'o ye arasatul jamuhi kɛnɛ ye. O don in de fana ka gɛlɛn kosɛbɛ. O don dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ sen t'u la bolo t'u la. O don dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ u jɛ falilama kukuru geren bɔlen falelen don u n'u sanfɛ. O don dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ u ngɔnɔ file tigɛlen don joli bɛ ka sɔlɔ ka bɔ u kan kɔnɔ. Dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ o don u nɛn samalen don fo ka n'a bila fɔ o woro sanfɛ. O don dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ u ngulɔminen k'u kɔ k'u ɲɛ. Dɔw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ o cogoya la. Nin bɛɛ bɛ Alakira Muhamadu Mustafa sallallahu alaihi wasallam mantonw na. Minnu y'a kɛ k'a tiɲɛ, minnu y'a kɛ k'a tiɲɛ, minnu y'a ɲagami diɲɛ dugukolo in sanfɛ yan, minnu ma sigiɲɔgɔn gasi sigi, minnu ye sigiɲɔgɔn tɔɲɔ n'u kumakanw ye, minnu ye sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ n'u ka baaraw ye, minnu ye sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ n'u ka filɛli cogow ye, minnu ye sigiɲɔgɔnw tɔɲɔ n'u bolofɛnw ye, o tuma olu b'a la. Olu dɔw bɛ wuli ni lahalaya in na. Maaw fana b'a la minnu kɛra nkalontigɛlaw ye diɲɛ na yan. Maaw b'a la minnu ye nkalon tigɛ k'a da u balimaw la. Hali sini u balimakɛ bɛ kaso la u ka nkalon bolo. Hali sini u sinji bɛ kaso la u ka nkalon bolo. Minnu kɛra nkalon seere ye diɲɛ kɔnɔ yan, seerejugu seerew, o tuma na fɛ lahara jɔ don olu fana ka lahalayaw b'a la. Maaw ka lahalaya fana b'a la. Maa min kɛra jɛnɛyakɛla ye diɲɛ kɔnɔ yan, min ko a tɛ fara walimusow la, min ko a tɛ fara walidenw na, k'a t'a halala ɲini ale b'a ɲagami dɔrɔn, o tigilamɔgɔw fana b'a la. Olu bɛ wuli nin don. Gulɔminaw minnu ye u ja diɲɛ gulɔ dumanw na yan, minnu bɛ gulɔ min diɲɛ na yan ka manamanakan fɔ maaw ma, minnu b'u su ka tagama diɲɛ dugukolo sanfɛ ni Ala kota ye, minnu bɛ u fa ka Ala subhanahu wa ta'ala tɛnɛma ko suguya bɛɛ lajɛlen kɛ. O tuma na fɛ o tigilamɔgɔw fana bɛ maa wulita ninnu na, minnu bɛ wuli lahalaya ninnu na. O tuma n badenw, a ye to an ka sira Ala ye, an ka sira don ye. Don min ni Ala subhanahu wa ta'ala bɛna nin bɛɛ lajɛlen kɛ don min, an ka siraw don ye. Nin ye don gɛlɛn ye dɛ. Saya sigara o y'a damana ko ye. Saya sigara kɔfɛ kaburu ɲininkali o y'a damana ko ye. Kaburu ɲininkali kɔfɛ o tuma na fɛ adamadenw mi gɛngɛ dɔɔni ka taa arasatul jamuhi kɛnɛ kan. Maaw bɛ wuli ka bɔ kaburu kɔnɔ don min, o don fana ye don gɛlɛn ye. O de la Ala subhanahu wa ta'ala b'a fɔ Kurana kɔnɔ, a ko iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qala al insanu ma laha yawma izin tuhaddisu akbaraha bi anna rabbaka awha laha. A ko kumana min na ni dugukolo ye lamaga daminɛ a ka lamagaliw la, nin don ye don gɛlɛn ye.
o don dugukolo bɛ fɛn minnu bɛ dugukolo kɔnɔ a b'o bɛɛ lajɛlen yuguyugu ni ka bɔ a kɔnɔ su minnu b'a kɔnɔ adamaden minnu donna dugukolo jukɔrɔ ani fɛn ɲɛnama minnu donna dugukolo jukɔrɔ dugukolo b'i yuguyugu ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen na a b'a bɛɛ lajɛlen labɔ k'a da kɛnɛ kan a ka doni girin a b'o jigi ka bɔ a kun o yɔrɔ la adamaden b'i kanto a ko mun bɛ dugukolo la mun de bɛ dugukolo la bi mun de kɛra dugukolo b'i kanto adamadenw ma o don a ko fɛn wɛrɛ tɛ n na dɛ ala min ye ne dugukolo da ala min ye ne dugukolo da ka bɔ ntanya na n kun tɛ yen o tuma na fɛ o ala de ye wele bila ma ko n ka nin baara in kɛ wagati sera o tuma n badenw an b'a ɲini ala fɛ yɔrɔ bi ala ye siran ye ala ka an balo o kan ala ye siran ye ala ka an fatu o kan fɛn min bɛ adamaden nafa in bɛɛ lajɛlen na o de ye ala ye siran ye alakira Muhamadu Mustafa manto jamakulu 12 olu de bɛ wuli lahara jɔ don mais jamakulu 12 ninnu na a bɛɛ bɛ taa tasuma kɔnɔ fo n'a kɛra jamakulu 1 ye mais u bɛ taa tasuma kɔnɔ ni mun ye o de ye an ka diɲɛ baaraw ye an ka hasidiyaw o de ye o ye an ka juguyaw o de ye o ye an bɛ juguya minnu siri an dusukun na an bɛ ŋaniya juguya minnu siri an dusukun na aw b'a miiri k'a fɔ de fɛn min bɛ dusukun na ko ala ɲɛ t'a la wa wallahi fɛn min bɛ dusukun na ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'a la wa ala bɛna mumini juger lahara jɔ don ni fɛn ye a ye fɛn min siri a dusukun na ni k'a waleya an b'a ɲini ala fɛ ya rabbi ala ka an kunna diya ala ka hɛrɛ kɛ an ye ko alimami nana an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛw jidi juma caman bɛ ala bolo ala ka o jirana juma caman bɛ ala bolo ala ka o jirana ala ka an wasa ala ka laɲiniw sabati ni misiri an b'a deli ala fɛ ya rabbi ala k'a kɛ hinɛ ye an ka seko ye bato minnu bɛ k'a kɔnɔ ala ka olu kɛ alijinɛ so jɔli ye an ka seko ye ala k'o kɛ alakira Muhamadu Mustafa bonya kosɔn sɔli ala rasuli karim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu amin amin bismillah Assalamu alaikum.